أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم بركة بلا مساء على من صنع كبيرة نين فلبغولا دولة كنكونو كان لجري جمافو نانيو لوفو أم باني بغاو أم بفولي بلا كتويرو أم بارا نيوغو سيجي نيوغو أم فورو يورو أم نينو لوكو Neftive a flebaga bela jeli mali kono ani mali kokan ko bela jeli bonya be ikado dawla émission a kene kono nana dawla na fara ko dawla mogo kana to nyini yorojan dawla e fendo e ne ala mogo ke dawla tigi aka nogo ina fo ama nogo dawla tigi a fen bela jeli ba kono anya ye jamun chama abeteme onga jabaranun sanfe nga onga hakili munumunu na se jamun jumema onga dawla tigu onba ye kabulu ni dawla be wuli uni segen de be nyogona dawla tigi ama nogone ne flebago mogo mi ya fa kan nogo mogo mi ma fa kan nogo noga ba kono gele ba kono o de kum kono nana sori kaba jakke ikaro ale ni aka chakela ono yon yere on de hakili munumunu ke kana jemu sigi jemu min na to ko dawla o do hokumu kono nana kabi ne dado kabi be je ka fola kabi ngadogo na fara bi mali kono ko nga dawla tigu ta chama bele ngane ko be boli kana damine ne banyuma ne mamsula no e kanja kuyate sabi jena tiga fonfe ni ba ke ika bonya nyina kono ka barika fana nyina kono jeli korobaw chama be kanja fana te jeli fitine tugu mali kono o de hokumu kono nana dawla a émission nya kanu nga numero fola ga ke ne bane mamso no e kanja kuyate sega sini babi ikuyate barikalla kanja inula ambi fo namo kika foli kala fo namo no e bajan jabate ana baranyogon segambali nyine bali bajami ni ya wele pil second ba sora yi jadi amba na baranyogon fo émission dawla neftele jama wulila bika se ima keren keren ala ne dado ne ko ne me dawla kene sigi nyangania mogo to ma doga mate jeli be fakele bakele nga kuyate jelu fana bujia kosobe odo kum kono ne nga kala filikana kanja kuyate ka so bi wula dina anse ku ni kanja tubarikallah ala kambe sahaba amina ya rabbi auna na herala ala ka osigi herala ami ya rabbi yen kana ida fola kanja kuyate la ima fidide kosobe famo fena be mikoro lo andala jali korobala abena dile na fitini de kanja fane walai dum ni bada mina na fitaro mina korobala se kosobe made era kuma bekete de abe foro do ni de la mo kera korobala ba kosobe ala sugi sabu ai wane fleba ko au ni ne an bora ga kanja ale ka fodikan ana e chimi na se ambe o yesa ambe ya menyogon fem o de hokumu konnana yani dawla ere fem yana ngana do akono ambe anga jemu inkene to kanja bolo aka doni foga mugo wakilla jigi okuma awni ne
la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah Futa minani futa turodo kele buru tordo masina minani torodo minani futi kele buru tordo yoro min foto ni henite fune taye jelitate horon tado horo mi kera lay dutiye afora jeli ke kamalen falew fune ke kamalen falew jonge kamalen fale grange solu ani numude on solu ni gawdo solu ururiya ta karanja tinuma yatigirta dadu jamada katuni jamada ni manine ni bambu kola kana ne bu jamada katuni jamada bu manine yo bugatana tasale jalabati taraye Mustafa jeli Musa kala bila zamuyo nyolonga alele amusolule ni dongeli la beta dumina anyata kali jatgi ma ko jatgi kita kala manine Jitoni cebalalato kelemani ndoma manasi Tara Dado Tara Filakeni balagorona Tara mamanu Manu jadu wajarila Filakeni balagorona Tara masina
masira jaju biari la fila teri baraboro ne nudale me kai ni kai bache ulala sama bama gosira la zula ulala sama futa sira la sama semoro dubu madola darusi bewadu ayo namu neftebe filabagaw aw minnu b'a la ka aw najɛ nin waati kɔnɔ aw ka jabaranin sanfɛ mali kɔnɔ ani mali kɔkan kanja bɔra sisan nɔ I ka dɔn ka kɛnɛ ɲamanfin fa ni wulada in na ne nisɔndiyalen don kojugu n'a fɔra ko cam dɔrɔn a bɛ mɔgɔw hakili jigin futa la o de kosɔn n bɛ n sigi jɛmu fɛn fɛn kan ni n bɛ don n b'a fɔ k'u ka na don ni taara ye kanja anw ye wele bila kanja ma I mana kanja wele wagati o wagati o tɛ ne da dɔ kelen mɔgɔ bɛ se k'a fɔ n bɛ nkalonda ma la nka n'i ye kanja wele I kɛra mɔgɔkɔrɔba ye I kɛra denmisɛnnin ye o k'i bɛ media kɔnɔna na kanja bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la su ani tile wa 24 sur 24 an y'a wele wagati min a ko problème foyi t'a la ne ko kanja ko wagati jumɛn ka di a ko ni wagati fɛn fɛn ka d'aw yɛrɛ hali n'aw nana sisan o ye an fa an ka PDG n'o ye Sori Kaba Jakite ko n'an sera yan kanja k'an k'i fo k'i sara t'a bolo ayiwa PDG anw yɛrɛ fana bɛ segin tuguni anw ni fɔlikɛlaw ani kanja ka bonya ma segin ka taa I yɔrɔ émission Dawula an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na dawulatigiya ma nɔgɔn dɛ nka ne ni kanja n'o ye ne ba ni n teri ye wulada in na fɛn min ye dawula ye an bɛna masala kan dɔɔni anw ye kuraw ye kanja ninnu b'a milieu la dawula bɛ fɛn min da mɔgɔ kan u bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a la o de ye kɔnɔ wulada in na anw sera kanja kuyate ma a bɔra sisan nɔ ka futaka bɛɛ lajɛlen jansa donc sisan kanja émission Dawula Sori Kaba Jakite ani Nef TV mɔgɔw n'a fɔra ko Nefu kɔrɔ belebeleba de bɛ Nefu in na dɛ kanja don n'a nata an bɛ n'o fana fɔ mɔgɔw ye o bɛɛ Sori Kaba a ye musow kanu fɛn dɔ de kosɔn n'a fɔra Nef TV Nefu ye fɛn belebele kanja nka n y'a fɔ cogo min na don n'a nata an bɛna don a kɔnɔna na bonyamasegin de don k'a ɲɛsin ka taa musow yɔrɔ dakurunya surunyara nka an bɛ fɛ sisan nɔ ka na Dawula ka baro dayɛlɛ Dawula yɛrɛ ye mun ye dawulatigiya bɛ se ka fɛn jumɛn lase mɔgɔ ma dawulatigiya bɛ se ka fɛn jumɛn tiɲɛ mɔgɔninfin ye dawulatigiya ma nɔgɔn dɛ aw bɛ tanti kanja ye mɔgɔ mago mana jɔ a la kɛra ɲɛnajɛ kɛnɛ o ɲɛnajɛ kɛnɛ a ka dɔgɔ mɔgɔ min ka kɛnɛba bɛ sigi k'i tɛ kanja wele k'a ka taa sigi ka kɛnɛ ɲɛma a ka sira di I ma kanja n ko bɛɛ bɛ dawulatigiya kɔnɔ o tuma ne bɛ fɛ wulada in na fɛn min yɛrɛ ye dawula ye I ka dɔɔni fɔ an ye a la Dado namu I ka ne kuma diyara n ye kosɛbɛ dawulatigiya ne bɛ se ka min dɔrɔn f'i ye awɔ n bɛ n da don ne bila yɔrɔ dɔrɔn walayi janni I ka se n kɔrɔw ma kosɛbɛ bawo ne fɔlɔ la ka na yan ka mɔgɔw de sɔrɔ Dawula kɔnɔ yan n bɔra yɔrɔ dɔ de la kita turu ne bolo fɔ ka don ne bolo ɲamaga ni jinɛmaga darajatigiya ka gɛlɛn dɛ o tɛ artiste kunda o tɛ jeli kunda dɔrɔn mɔgɔ dɔ dawulatigi bɛ se ka bɔ hali du yɛrɛ kɔnɔ dawulatigi bɛ se ka bɔ kabila kɔnɔ dawulatigi bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ
Ode la juru ba ko daraja ta muso ne na da. Daula tigi goni. Ibi siri fɛn bɛɛ de ye. Da a fɔlɔ ye min ye. I bɛ ale ka da in na i tɛ ka bikɔrɔ siri i ka da la dɛ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. O kɔrɔ ye mun ye? O kɔrɔ tɛ ko ka bikɔrɔ siri bɛ minnu da la k'o fana ye kojugu ye dɛ. Jamana nana ko ani dugu n'a sigiya. Mais ne bɔra yɔrɔ min na ne tɛ se ka da bikɔrɔ siri da la. Ne tɛ se ka da bikɔrɔ siri da la. Dado daraja ka gɛlɛn. Darajatigiya ka gɛlɛn. Darada fɛnɛ marali ka gɛlɛn. Ka daraja sɔrɔ i ka to dawula kɔnɔ a ka gɛlɛn fɛnɛ. Mais an se mana kɛ min ye an b'o fɔ a rɔ. O ye tiɲɛ. Jani ka baro ban. Walayi. Ala sigi sago. Ayiwa ne ni n filɛbagaw aw ye bɔra ka nin yɔrɔ in fana lamɛn wa mɔgɔ caman bɛna faamuyali belebele de sɔrɔ nin kɔnɔna na. Kanti Kanja y'a fɔ cogo min na dawulatigiya a ka nɔgɔ i n'a fɔ a ma nɔgɔn. Dawulatigiya dan tɛ artiste kunda a dan tɛ ɲamakala kunda hali service du kɔnɔnaw sigida la Ala bɛ dawula di dɔ ma ka tɛmɛ maa dɔ kan. Donc n y'a fɔ a ye cogo min aw bɔra ka faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔnin na nka fɛn min yɛrɛ ye dawula ye Kanja bɛna dɔɔnin fɔ an y'a la sisan nɔ dɔnkili fana kɔnɔ.
a daminɛ yɔrɔ la n'a fɔra e m'a ye mɔgɔ b'a fɔ ko Kuyatɛ jeliw de b'u diya ni jeli bɛɛ ye o waati kɔnɔ an bɛ Bamakɔ ɲamakala bɛɛ lajɛlen fo tuguni an da sera minnu tɔgɔ ma an da ma se minnu tɔgɔ ma hali Kaɲa ka dɔnkili kɔnɔ a bɔra Dawula ye fɛn min ye a y'a développé an ye dɔɔni k'a walawala ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni Ala bɛ den 100 di muso dɔ ma mais a tɛ Dawula di a den 100 bɛɛ ma o de la a b'a fɔ ko Dawula tɛ muso bɛɛ den na wa a tɛ sɔrɔ muso kelen i bɛ du fa i bɛ muso 100 bila du kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ Dawulatigi kelen de bɛ bɔ a du kɔnɔ o de kosɔn Nɛfu ko k'an k'a ɲini Dawula ye fɛn min ye k'an k'o dɔn nka yanni an ka tɛmɛ ni fɔli ni dɔnkili dumanw ye mɔgɔ tɛ se ka tagama ka na mɔgɔ ma Kanja filɛ nin ye bi Kanja bɛ yɔrɔ min Kanja jatigiw ka ca Kanja jɛɲɔgɔnw ka ca baaraɲɔgɔn b'o la sigiɲɔgɔn b'o la Dawulatigiya kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni Kanja jɛra mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye Kanja dɛmɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen Kanja ye mɔgɔ minnu dɛmɛ hali denmisɛnninw k'u ta k'u former o formation kɔnɔ a dɔw ni Dawula bɛ wuli donc an bɛ fɛ Kanja k'a da tu olu fana na tabarikala ne ka vie kɔnɔ parce que tɛ se ka fɔ ko ne ye Dawulatigi ye n ka jeliya in kɔnɔ ne nara ka bɔ Kita Kita fɔlɔ de n dɛmɛ kosɛbɛ Kita fɔlɔ ye n dɛmɛ k'an ta ka di Usmani Karamu ka tamba ma Amadu Ndaw Beni de ani Gejuma de ni na maga de ni wo yi mo de Maimuna Kamara Sidika ngala ni tabuka ayendeme ne kan jɔ miruwa la ka mi sɔrɔ sigi cogo yi la ka o kɛra ba i kɔnɔ ye a da i kɔnɔ de ayendeme ni bɔ ma sɔrɔ a ka ɲɔgɔn dɔn k'a fara dɔgɔkɛ duga la duga de kɛra o fana sababu ye baba ye n dɛmɛ hali an sigilen filɛ so min kɔnɔ nin ala ni samadi de Hawa Sise ye n dɛmɛ Bala de Safinɛ Kunba Tɛnɛma Jalo ye n dɛmɛ Mamani Sakidi ba ye n dɛmɛ ba ta fi n de Ina Musa Fasima Mɔde wari ɲɔgɔn Mariama in sa mɔgɔ minnu ye n dɛmɛ a mɔgɔ ka ca kojugu a bɛɛ tɛ se ka ban fɔ la dɛ ni ne ko ko n k'a bɛɛ fɔ bi Ala bani bɛɛ ban ne fɛnɛ ye minnu dɛmɛ Jesira ko ne b'o la Mamu Jɛmani b'o la dɛmɛni man gɛlɛn I mana mɔgɔ min dɛmɛ a k'a dɔn ye o de ka gɛlɛn kosɛbɛ Fana disco b'o la Yayi b'o la Yayi Kante Kumare Kumba b'o la Kuma Tunkara bari ne ye nin denmisɛnnin fɛn fɛn dɛmɛ walahi o ma kɛ ma fitiriwale ye daa dɔ n'a sɔrɔ o tun kɛra ma fitiriwale ye n b'a fɔ yan kosɛbɛ Bamakɔ denmisɛnninw jeli denmisɛnninw ne ma n sigi k'a fɔ dɛ a fɔ tan mais u bɛɛ lajɛlen ye ne dɛmɛ u bɛɛ lajɛlen kɛra n fɛ a fɛn fɛn mana ye u bɛ k'i jɔ ka y'a la ni mɔgɔ y'i bonya a t'o bonya kɔrɔ sa y'o bonya ma minnu ma sɔn bonya ma o mɔgɔ du dɔgɔya la bonya kɛ bali ma Nella sua Fati Kuyatɛ anu bɛ
kera jadi kada fe kera sunu ye kada bono ingara yo asuna me akera jadi kada fe yembunya na ke bali mabunya dia dago kuma nanya ni memu me amadu dago Siwa mamaru alakili mamaru gele dilagele mamaru gele sani gele mamaru sabi guna mamaru nabi guna mamaru yabi guna mamaru ya guna mamaru mamaru illa saya sebaik Mamadu dakolo alele ko kanja kiyatema kanja landi ariye kita bebele kana bana mafele ne bana le Mamadu dakolo abo kita bebele nyoboro ni maloboro no azefele no azefele befa nyoboro ni maloboro kalau na so mabeli kanja kiyatema Mamadu dakolo kara mamalla Mamala, la tamajera. Kabiri Muhammad dakolo bira, kalau bagi nani beri kanya kuyatema, na korti sara. Sumbaro dina nyoboro ni malu borira. Ubaida dan musabena, daraja dan abadi. Aduna neftege filabagaw kuma foyi tɛ ne da kanja tilala kuma bɛɛ fɔli la ka ban pewu ko bonya man jugu bonya ma segini o de ye fɛn belebele o de ye ko juguma yɛrɛ kanja bɔra ka mɔgɔ damadama fɔ o de la a ye fɛn dɔ fɔ dawulatigiya a tɛ ɲamakala kunda dɔrɔn artisi kunda tɛ k'ale kanja yɛrɛ ma kɛ dawulatigi ye fɔlɔ nka jɛmu in tɔgɔ ye dawula yɛrɛ ye fɛn min an bɛ baro k'olu de kan a ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ madu dakolo an bɛ tasibila kɛ ka taa yɔrɔ bi k'a sɔrɔ nɛɛmaso badabada dali ala k'a nɔgɔya ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen madu dakolo ye ɲuman min kɛ kanja ye kanja y'a da don a la ka dɔ fɔ a la ka caman fɔ a la a ma tɔ to madu dakolo tagara nka a taara nɔgɔma de mama la relève ta o ko madu dakolo y'a bila yɔrɔ min ale b'a ta yen nɔ an bɛ foli bila ka taa fana yɔrɔ nin waati kɔnɔ sanbali baba badiba jabali an b'a n'a ka denbaya fo n'o ye baba sora ye duga sisoko ka foli bila ka taa yɔrɔ ɲamakala fɛn fɛn kanja ko ni aw y'a kanu a ma ɲamakala bɔ ɲamakala la dɛ ɲamakala fɛn fɛn a ye mɔgɔ minnu dɛmɛ mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ a ko ɲamakala denmisɛnnin bɛ ale kanja dɛmɛ an bɛ foli ani tanuni ka ɲɛsin ka taa aw fana yɔrɔ o waati kɔnɔ Badian Jabate n'a ka denbaya n'o ye madame Jabate Nɛnɛ Sumano ani madame Jabate Fati Kuyate an bɛ foli belebele bila ka t'u fana yɔrɔ kanja dɔnkili ka di koyi wa kuma in fana ka di kojugu nka an ka fɔlikɛlaw n bɛ fɛ e yɛrɛ ka ne da dɔ dɛmɛ an k'olu fo ɲɔgɔn fɛ
gele mama sabikuna mama jine tunde komo tunte mogo kemete mogo binaninde aye barale ke faso jamana kono wole ya to la ko de to jani ke dande gele aha o aya miri ala ko la jalilu la de horonu Mama, the Gilbiri Lama, the Betty La Beta Fade. Mewale Vilana, Jaliluma, Ajelia, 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 Jalilu, Alabara Nela Tigalmade. Anga mona di nyoma anga behe be mami di mama de maria to no di ma sebe baita bila mami turaje baka tela ke guruna ki guruna fa wolo baja ile ni Farasitu bujang jara bajana somane Tuhanaf ayah barika jadi semua adam sama koran barane jemwe Nafa jadi tumani abarika tamana yente Jawate kuina dula lantenu nyakati ni jula banne magani mosobani jadi miye me jula kiteye musofole bana nyakati jula musuni nyafole bana jadi muso sabada asunani farila la bazamane Mɔgɔ caman ka daga bɛ sisi tele filɛyɔrɔ la bi dɛ. Ne filɛbagaw, Kanja bɔra ka dɔnkili min da sisan.
n'a fɔra ko kanja dɔrɔn i b'a fɔ ko monde entier jelimuso ne da dɔn ne bɛ a fɔ ko monde entier jelimuso wa n b'a dɔn maliyɛn bɛɛ bɛ kanja bɛ maliyɛn bɛɛ bolo a bolo fila la tantɔ e m'a ye nin y'an ka jeli denmisɛnnin dɔ de ye u b'a wele ko mafima ne ko kuma min na n ko n bɛ fɛ ka kanja ta Dawula numéro fɔlɔ la fɛn min ye n yɛrɛ ka assistante ye kumaba sira gɛlɛya kama ale donna sansan de mafima k'o da rɔ ni kanja ka Dawula kɛnɛ n'a surunyara dɔrɔn a fɔ ne ɲɛna ne bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n b'a bila ka na mafima ne bɛ fɛ e kana so ta ne terimuso ni ne terimuso ani n ba la n'o ye kanja kuyate ye. Mɔgɔninfin n'i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn ɲini i ka nin barika ɲini kanja filɛ ne ye diɲɛ fɛn fɛn ne y'a daminɛ ne bɛ fɔlɔ kanja la ne danbe kɛnɛ kɛ don min kama ni Fuseni Layiko ne ko kɛnɛ in tɛ se ka diya ne bolo ni ne ba ni n terimuso kanja tɛ n bɛ n ka sumu daminɛ don min na ma daminɛ kanja kɔ ne ni Kalifa n'an ka équipe anw de nana nin so kelen in kɔnɔ yan o de la Dawula n'a fɔra Dawula Dawulatigiya ma nɔgɔn dɛ n'an ye émission sigi n'o ye jamu ye
k'a tɔgɔ da ko Dawula munna ne t'a daminɛ n ba ni n terimuso la n'o ye Kanja wa o ma daminɛ yan dɛ ne t'a daminɛ na depuis Kayi an ka so n'o ye n bɔyɔrɔ ye sabi ne y'a sɔrɔ ne ka mɔgɔkɔrɔbaw Kanja kun b'olu bolo ne ba o bɛ tiɲɛ so bi ne fa bɛ tiɲɛ so bi n'o ye Cheikh Cham ani a furumuso ye Ala ka badabada dali nɔgɔw ye mais tonton Jelibuya Ala ka hinɛ fana na ne y'a sɔrɔ o kun bɛ ne fa ni n ba bolo sanfɛ munna ne tɛ Kanja fana ta n bolo fila la ka tila ka na n tanti n'o ye Awa Bacile ka na Kanja sɔrɔ fana ka sira fɛ ni ne ko n bɛ fɛn fɛn daminɛ ne t'a taga yɔrɔ caya ne bɛ na n ka so mɔgɔ tɔw fana ma dɔgɔyama tɛ Bamakɔ jeli bɛɛ lajɛlen bonya a bɛ Dawula kɔnɔ nka an bɔra ka surprise dɔ ye sisan nɔ a bɛ mɔgɔ ne yɛrɛ sigilen ji bɔra ne ɲɛ na n'o ye Mafima ye Mafima de bɛ to k'a fɔ ko Kunbaba Ala kana ne faga ni Ala ma ne ɲɛ da Kanja kan n bɛ Kanja ye télé la don o don dɛ ko mais ko tɛ yeli ale bolo f'ale ka n'i sigi Kanja kɛrɛfɛ de o de hukumu kɔnɔ n y'a fɔ don min ko Dawula ne bɛ Dawula ne bɛ n ka premier numéro kɛ n ko ne b'a daminɛ ni Kanja Kuyate a ko da dɔn n'o ka sɔrɔ n kan ka taa diɲɛ dugu o dugu la n b'a bila n bɛ na cun aw kan ni jɛmu kɔnɔ wa a nana a y'o baara de fana kɛ mais ne yɛrɛ bɛ fɛ ka maa ɲininka Dawula kɔnɔ mun ye Kanja diya maa ye ayiwa kuma ma nɔgɔn dadɔ min ye Kanja diya n ye jeliya ye fɛn dɔ ye ne fa y'a fɔ n ɲɛna a ma jeliya kɛ dɛ a ko ma n'i ye jelimuso ye dɔrɔn jama cɛla a bɛ jalaki jalaki la a bɛ tan yan fɛ a bɛ tan yan fɛ ko to yen ko tɛ jeli o de ne ye Kanja ye n'a bɛ dɔnkili da a poselen don a tɛ yɛlɛma yɛlɛma kɛ a tɛ fosi kɛ a bɛ dɔnkili da jeliya kɔnɔ ne fa y'a fɔ n ye jeliya ye danbe de ye ko jeli de bɛ hɔrɔnw dilan donc jeli man kan taa ko sugu dɔ kɛ hɔrɔnw cɛla ne y'a ye Kanja ka ko basigilen don a ka dɔnkili tacogo ka di ne ye a ka dɔnkili basigilen dɔnkili n'a basigilen don i bɛ ta sɔrɔ Ala yɛrɛ de ye Kanja kumakan diya ne ye ɲamakalakan mun b'a da Ala de y'a diya ne tebe filɛbagaw fɛn dɔw bɛ yen n'anw y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko animatrice y'a jaaru ko animatrice bɛ kuma bɛɛ fɔ mais Ala bɛ to ka seere ci mɔgɔ dɔ ma o kɛra Kanja Kuyate ta ye bi wulada in na min da ye min tigi la ni ne ko ye maa ka ci lase u b'a fɔ nin ye ninnu ka ko labɛnnen nka maa y'a ka taxi ta ka yɔrɔ ɲini a bɛ ɲini ka 2 heures de temps bɔ a bɛ yɔrɔ ɲinini na a donna sisan n y'a ɲininka min ye Kanja diya ye ne ni n filɛbagaw bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ la aw minnu b'a la ka ne lajɛ aw y'a mɛn n ma jabate ko min ye Kanja Kuyate diya ye Kanja Kuyate kuma tɛ kuma jumɛn bɛ yɛrɛ da nin yɔrɔ in na kuma tɛ ne da dɔn ni mɔgɔ ko k'i ka da ye dɔrɔn a banna Ala y'i ka ko diya n ye o dɔrɔn tɛ dɛ k'a sen ta ka don nin sokolo in kɔnɔ o sara da dɔn a sɔrɔla sira min fɛnɛ fɛ o yɛrɛ de ko tɔ diya n ye da dɔn a sɔrɔla e de ka sira fɛ n'o tɛ Bamakɔ yan Ala de y'i ka ko diya n ye n'i ye telefɔni bila sisan o dama mɛ f'i ye o de ka ca mais a nana sira min fɛ o yɛrɛ de ko tɔ diya n ye k'a ka barika k'a jabate Ala k'an diya ɲɔgɔn ye n'an diyara ɲɔgɔn ye a dɔ na dɔ tɔnɔbɔ dɛ an ka ɲɔgɔn na tɔgɔma bi tɛ sini de don o de Ala sago jabate ni sumu sigira a ka di bɛɛ baji an ka fɔli kɛ n kɔ an bɛ dawulatigi ani mɔgɔ kɛra dawulatigi ye muɲu ni sabali ladilikan jumɛn kan ka d'a tigilamɔgɔ ma sabula dawulatigiya ma nɔgɔn dɛ Kanja ni Ala ye mɔgɔ min kɛ dawulatigi ye Tanti Kanja e bɛ se ka ladilikan jumɛn di a tigilamɔgɔ ma walasa olu ka dawula bɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye tubarikala n'i kɛra darajatigi ye
Dawla kɔni da ye baja de batiri ta ye. Walayi. Dawla bala ye dawla tugu de furu a bɔra dawla so de la. A ye dawla sɔrɔ a fa fɛ ka dawla sɔrɔ a ba fɛ. Bari ne ka ci fɔra baja ye bɛɛ bɛ baja wuli heure dɔn. A bɛ fajiri de seli k'i da. N'a y'i da sa fo 16 heures n'a bɛ wuli. Mais a fɔra ye ko Kaja mago b'a la. Baja wulila bi 10 heures. O ye darajatigiya dɔ de ye. N bɛ min fɔ denmisɛnw ye ni jatigiw mago b'i la daraja kana da dawula ma dɛ a ka kɛ i ko Macky Jackson i ka wuli ka taa jatigiw jaabi à l'heure la ni sumu bɛ min bolo mɔgɔw ka sumu sigi tuma mɔgɔw ka sumu wuli tuma o kana kɛ e ka sumu sigi tuma ye dɛ o ye daraja fɛ ye dɛ n bɛ dawulatigiw wele kɛlɛ bɛ daraja tiɲɛ mɔgɔ lamɛnbaliya bɛ daraja tiɲɛ dawula a bɛ ko fini jɛ de a taasi man go i ye kɔni kɛ dɔrɔn a bɛ taasi dawulatigiw ɲɔgɔn a ye sabali aw ka kɔ dawula ko k'a jɛ nɔgɔ kana kɛ dawula la ni nɔgɔ ma kɛ dawula la aw ni dawula bɛ kɔrɔ o de Ala sago Ayiwa Ala ye dawula kalifa mɔgɔ minnu garisigɛ la ni ladilikan in bɛɛ lajɛlen k'a to i bolo kɔrɔ k'a kɛ souvenir i bolo i k'a kɛ k'a fɔ k'i bɛ sira bila i k'i miiri Kanja ka nin dakuruya kelen na nin m'an nafa tanti Kanja dawula émission kɔnɔ don o don an bɛ to ka fɛnnin dɔ ta o fɛnw bɛ ta kun jumɛn kama musow ka maja parce que an tun b'a ye fɔlɔ ni kobaw bɛ kɛ an b'a ye an mamusow kana an b'a ye an baw kana nka i bɛ maja ye mɔgɔ min na sa mɔgɔ ka dɔgɔ dɛ maja in ne bɛ fɛ i k'a fɔ n ɲɛna fɛn min don dawula émission kɔnɔ. Tabarikala e m'a mɛn ko maja mɔgɔ y'a diyalan o de y'a kɛ maja ye maja jibatɔ tun b'a bila a kan na n'a ye den sɔrɔ a bila kun ye mun ye sinji kasa min bɛ bɔ jibatɔ fɛ jibatɔ kasa maja kasa diyalan de bɛ bila jibatɔ kan na o kasa bɛ tigɛ o maja kelen n'i den bɛ furu i bɛ maja bila i kan na i kasa ni mɔgɔ tɔw kasa tɛ kelen ye ko nin ye den majalatigi de ye o tuma na maja ye diyalan mɔgɔ y'a diyalan de ye. Ayiwa ne ni n filɛbagaw maja ye fɛn min ye an b'a ye mɔgɔ caman bɛ maja ye mɔgɔ kana o t'a kɔrɔ dɔn et puis maja b'a la ka tunu an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an k'a lajɛ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma fɔlɔ i tun bɛ maja ye mɔgɔw la cogo min i t'a ye u la ten o de hukumu kɔnɔ dawula a jɛmu kɔnɔ wulada in na n da sera a ma ka hakililajigin kɛ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma Kanja o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ diɲɛlatigɛ la fɛn dɔw bɛ kɛ hadamaden na fɛn min bɛ diya i ye ko dɔw bɛ diya mɔgɔ ye f'a bɛ kɛ i ɲagari kojugu f'a ka don mɔgɔw la o bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn dɔw fana bɛ kɛ n'olu ye mɔgɔw tanamako ye n'a bɛ goya ye f'i dalen bɛ to ka kelenna kuma kɛ a kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ tanti Kanja e ka carrière yɛrɛ kɔnɔna na koba jumɛn de kɛra Kanja fɛn min tora e yɛrɛ hakili la n'a diyara i ye. Tabarikala a koba tɛ se ka ban ɲɛfɔ la hali bajan filɛ sisan ka koba dɔ de kɛ parce que ka to ka misiri dusiniw fɔ kuma jukɔrɔ ka di kojugu nin tɛ bɔ mɔgɔ ye o nin tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ k'i to dɔnkilida fɛnɛ la ka kɔrɔmatɛgɛli kɛ dɔnkili ka ca cogo min na dɔnkili caman de bɛ ne kɔnɔ a ka ca cogo min na jeli ka deliya ka ban fo ka se kɔrɔmatɛgɛli ma jeliw
o bɛ ne déranger kojugu o bɛ ne déranger kojugu parce que i bɛ kɔrɔtigɛli kɛ la o waati la ni ɲa b'a la dɔnkili dɔ de bɛ ka dɔnkili dɔ bɛ ka kungo o de man di ka ɲa ye min ka di ka ɲa ye bila de du sini dia dɔrɔn dia a banna dɛ ala Dawula jamu filɛ dɛ a bɛ sigi nisɔndiya de kɔnɔna na walayi an bɛ nin wagati ni min na nin de don dɛ n'i taara don min na o y'a bɛɛ de banni Ala k'an n'a cɛ janya Kanja bɔra a ye n ka ɲininkaliw jaabi Dawula kɛnɛ a sigilen don nin n'a ɲɔgɔnna de kama anw bɛ ɲininkali kɛ ambiance kɔnɔ jelimuso b'a ka réponse di ambiance kɔnɔ fɔlikɛla b'a to fɔli kɔnɔ ka jaabi dɔw di ambiance kɔnɔ anw filɛbagaw aw minnu b'a la kan anw lajɛ aw bɛ k'anw lajɛ ambiance kɔnɔ n'a fɔra Dawula ambiance bɛ Dawula tɔ a b'a sankɔrɔta Kanja y'a yira fɛn jumɛn ka d'a ye bonya ka d'a ye jɛɲɔgɔnya kɔnɔ kojugu a ye misali ta Bajan Jabate kan sisan Bajan wulila bi kabi 10 heures wa kabi Bajan y'i sigi Bajan bɛ ka sɔn sumafɔliw a bɛ k'olu de fɔ an ye ni Kanja yɛrɛ k'olu ma ko musique douce a ko k'o ka d'ale ye kojugu jɛɲɔgɔnya la mɔgɔw ka ɲɔgɔn bonya ka ko to ɲɔgɔn ta la nka fɛn dɔ ka di mɔgɔ yɔrɔ de i t'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ a man di ye a ko mun man d'a ye o ye jeliw ka kɔrɔmatigɛli e bɛ taa min kɛ kɔrɔmatigɛli la o b'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔnkili 3 dilan k'i to kɔrɔmatigɛli kɔnɔ Kanja y'a yira k'o de man d'a ye ko fo b'ale bila kelenna miiri la o tuma Dawula filɛbagaw ne ni aw Kanja ka conseil n y'o de fɔ n ka to k'an da k'a bila an kun an yɛrɛ ka to k'an yɛrɛ ladi n'a ye so kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Kanja Kuyate folikan jumɛn de bɛ e Kanja yɛrɛ bolo bi wulada in na k'a ɲɛsin ka taa i limanaw yɔrɔ Dawula kɛnɛ kɔnɔ tabarikala balima silamɛw aw bɛɛ lajɛlen n bɛ foli kɛ ka taa radio so in ma ka taa télévision so ma fɔlɔ ni n ye foli kɛ n bɛ foli kɛ k'a lase n ka denbaya ma n ka denbaya ɲɛmɔgɔw bɛɛ sigilen na si tɛ ka kuma bɛɛ bɛ ka Kanja lamɛn n'o bɔra yen n bɛ foli kɛ n lafilɛlibagaw ma minnu bɛ ka ja in filɛ n ka foli b'u ye n waleɲuman dɔn n bɛ yafa fana dɔw fɛ n bɛ sɔrɔ n ye kuma dɔ fɔ kuma man kan ka fɔ dɛ mais Bitali ni kɔni sigilen mana kɛ ne dugu kɔrɔ n bɛ kuma bɛɛ fɔ dɛ n b'o yafaden kɛ
kala se balimaw ma n'u bɔra yen nka foli bɛ jeliw ye nka foli bɛ bajan ye nka foli bɛ lagare ye adama nka foli bɛ fatɔgɔma ye cɛmɔgɔ nka foli bɛ dahadɔ yɛrɛ ye nka foli bɛ n terimuso ye Samuel Dira nka foli fɛ Kumaba ye Senuba Polo Bunu Galatigi Mode Alwari Galatigi Mode Dinani Galatigi Mode Senuba Polo Ode ala sigi sabo Kanja o diyara n ye fɛn min ye aw yɛrɛ bɛ Sori Kaba Jate wele Jumu Kaba mɔden a ko Kanja k'e delila ka dɔnkili dɔ da ko dɔnkili kɔnɔ k'e ye dawula di mɔgɔ bayirika caman ma mais e Kanja yɛrɛ t'a dɔn k'e y'o kɛ a ko musomaninw ka kalan o ye dibi ye musomaninw ka kalanbaliya ko b'a sɔrɔ a wagati bɛɛ tun tɛ sɔn k'i denmuso don école la i t'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ du kɔnɔna na hakili ka di kojugu nka a wagati u tɛ sɔn ka taa ni musomanw ye anw denmusomanw ye école la a ko i ka o dɔnkili kɔnɔna na k'i ye mɔgɔ bayirika bɔ dibi la a ko Kanja ko hakilina jumɛn ko darɔ n'i nana n ka ci fɔ dɛ grand sœur ne ko n ko i ma ci don mɔgɔ wɛrɛ da fo ne sera n bɛ i ka ci lase Kanja ma Tubarikala dado Naam Jumu Kama mode ayet ni fo dɔnkili o ne yɛrɛ wari min bɔ dɔnkili in kosɔn wari ka ca dɛ ka mɔgɔ ka ekɔliden ka mɔgɔ ladon ekɔli la dɔw tilala kalan na u bɛna Kanja e de ko musomaninw ka kalanbaliya se tɛ ne fa ye se tɛ ne ba ye ne y'o tigi min dama min na don ekɔli la o ka ca ba na se k'a u ka ekɔli sara fo tilala kalan na alhamdulilayi dɔnkili fana kun y'o de ye i bɛ dɔnkili la dɔnkili min bɛ to mɔgɔw kɔnɔ kosɛbɛ Neni sunguru ni dobena oni meru deni ni konoro kasi binona nyende ni maninka nyewolo deni maninka mule kasi kolikira ibe mule ya kimese ndoni Kalana neto hadibiro gelene dibiro karambali aye dibimotoba aye ni name ulona chemari musobande kakakada jamana Luno hosoma nini deni dobena nini sunguru ni dobena oni yelani misemi deni ni konoro sewa benyona nyende ni maninika nyewolo deli maninika mune yele kodumya ibe mune sewa misena doni Nyadali bagato katala beda digana nyadali Nela
dona boto nyana alani kalango sababu nela chela jacho nyana alani kalango sababu muma sigi cho nyana alani kalango sababu wallahi sawale meni gola barika barika alaye alani kalango sababu najida Daru, nabu jangan ini balaku. Ma fili boy kanya ma fili fio wa adaoda kene sikura be do ala ka ta fe me dongili njara Ingana baram ho na ai mulo be de abana nimbele jarende emission daula nimbaya dia yoro sadir baro be ka kono mogo nyina ne no fe munun ko mogo hakili be la jigin ola boya ma segun ba kono kulanya ni yelo ba kono kanya bora ga fena ga sani be boya mogo tama hakili mare awre ore fo yana manyina wa hali santa yana wonana na kanya be se ga gani to ga hakili na tati kanja I parla de no balade de ni ata blogi ba jama ala akana fudina awa sisi madam su ale de ni blogi ba kala bayo ima kanja na termuso awo ale de ga ale de ni blogi ba kala ka ke fly awo kana kele ni kanja ma kosobe ayra ta ye kele ni ya isa ai ma ba ko to na de bala de ne be ni ya sa na kuma mo yembali fini nyana kojugo fini nyana makiyaji nyana kanya on yere munu meni nje munke ate ka foko defo do te on yere la ne fana be fe bi wulare na ati kanja ni ladili kami mbi bolo kadi ne dado yere fana ma daula emission kene kono sabi fendo do dere ni magadi de dere ni makadi kojugo wani dere ni ata manja fe fana demba mana dere ni to manja bolo abe klaka dem magosa ka demba magosa ne fana be fe wuladena fe me daula emission a jemu kono na sabi ne ore foni ne be fe damine jelu yere bo fo ko kuyate jeli fama ko jeli ma kuyate bo ambe boli kana kuyate lala kuyate to ma do ma te kuyate be fa kili ba kili o de ko mun kono anana tanti kanja fe no wa me fe no fo ebi oba sebenga bla beka ni dati intu ibulu akera san ke menyina nko an beka do o ke alaga shini kenani laban ko nyuma mama daula anniversaire ante ta ke jien yore amena kanya ka salon ko ne ala go si shini kenani laban ko nyuma ala ka dine ne mfla ba ni tanti kanja tanti ni la namu ko kado fo daraja kam kado fo barake law fanay kado fo awya ko sobe kado ibe femo fema ni na tegela ani bonya ke ko sobe ani bonya ni karamake miliyari be fendo so e go so fura o eche ni mo obunya kado bonya bi fe karama bi fe ini ka kamera mani ni mambo bonya ba u fe karama ba u fe o de kali ko femo fe ka boni e bonya ba ya ko sobe ni mo e bonya ibe sena de o de ala sogo ni ya yebi kanya be ta na wa ko mo ya kajiki de juma dinga kajiki na ma dinga kajiki de we mo dinga kajiki mai na kana mo dinga ale de ko artiste jeli surtout ni be daraja la ika ko kiwe pose ko de kayima ele ko kono fembe ko kono de baski ko kono fembe ko kono de kana mo yo de fanye mo na kawara ne ma fiye ko bari bana de ne la do ya re la ka misoro sir juru irani e be ne ka misoro di place le ni wala inta de ani muro ye ni ngani ni misoro sir la na ka misoro sir juru juru ba ko ni manya
o bɛ éducation de quoi kosɛbɛ daraja a bɛ sɔrɔ éducation de kɔnɔ wa daraja de bɛ daraja wolo wallahi iya jamai bɛ galaya somebody tiri abariga Kira jangan babana, akan matu wala hayat dunia saya mina mpengal lale. Para fasa fele fasa te tunde, johan de besar to god sala. Jadi lu, alu para fasa la wala wala. Uni majeri hatinya, ni fasa mi fele, Allah sabari bana. Sɔni mais baja an tɛ fara ɲɔgɔn na dɛ ne ye ko kelen jateminɛ n'aw k'aw bɛ plateau kɛ togo o togo Kanja tɛ sɔn k'i sigi k'i kɔsi ɲagali ma Kanja b'a sigi de k'a ɲɛsin ɲagali ma face à face tanti Kanja n bɛ fɛ i ka ɲagali yɛrɛ i ka dɔɔni fɔ an ye parce que nin bɔra n'anw sinamuso fɛ dɛ kuma et puis a kɛlen don k'o dagabana pari n'i nana dɔrɔn i ɲɛ bɛ bɛn ɲagali de ma Kanja n'anw ma boli k'an ɲɛsin ma an bɛ boli k'an ɲɛsin jɔn ma Namu. Yes, sir. Jadi wabili. Lang sarang gabi kakak bili tumai. Kosobe. Alakah hina Islam yang furi bela jadi na. Ina ya Rabbi. Neba. Bana de ne base bamakoya. No de kita kadi ne bayo ko juru. Kosobe. Anakku foro bamakoya. Ne ceri banana. Ne taran ceka katana iko di luar. Ananisi solara jari kalena ambo kono ne ro na bana ne basigira ya ni sera so kono ya ni bete na rudala ay lu indala ka beta inya ibe nya ne sibide ya ba ka fara tali da ba ka dise ba ka na ka fara fara sera jari ba famuri de ila jadi jara de ila ni ne ba jeli ba de ne ba kana te de umbe ba de ba ya ba ani ta bu majala ba ani ba koro da ba ani mu de ba ni nya ale de ga dumuni ta ka bon koro kada wajuma ni ya ngalo na ibala na soroti yete ayake muhammadu ni olu be balole ne usra jari bade ni diri banyane
dem jantaro Sabo musuru dema kuyate musuru dema Suma musuru dema Nasoro eka maga talaga ika dem jantaro Babituna, alamanara sosmalaye, yadebare, sedubare, sunabiyadebare, alamanara bare, sunabiyadebare, madamamani kuyadebare, sunabiyadebare. Dawla kene nyodo fo ngame sensena kanya ira ko bange bagay sadir kaira ni kaira ra fara kaira e fembadi ba
de ye jeliba ji ye i b'i da bira la i t'a ba min na an bɛ dugawu k'an mamuso ye n'o ye ɲagalen kuyate ye bi k'a sɔrɔ nɛma so badabada dali ala k'a nɔgɔya ye anw na ko tan n'i bɛ diɲɛ plateau fɛn fɛn kɛ kanɲɛ bɛ n'i sigi k'i ɲɛsin musokɔrɔba in ma ni adamaya sigi wulada na ka ɲɛsin tanti kanja ma o man ka bali mɔgɔ la u b'o de fɔ ko mɔgɔninfin ko n'i ye fɛn min dan i b'o de o de bɛ falen i ye barika ɲini n'i y'o dan n'i ta fana ye duwawu ɲini o man ka bali mɔgɔ la an ka duwawu kɛ hali bi ne yɛrɛ balimakɛ n'o ye adama garisigɛ ɲuman bɛ masaramani bolo ala k'a di an ma Bajan Jabate anw tɛ se k'e fo k'a ban parce que don o don anw mago bɛ jɔ e la nka Kalifa ne tɛ fɛ jamu in kun ka cɛ ne ɲɛ bɛ médailles caman de bɛ Kanja ka so yan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ mais nin fana tɛ sɔrɔ dawulatigiya kɔ dɛ Kanja nin fana tɛ sɔrɔ ten Kanja ye médaille minnu sɔrɔ n ɲɛ bɛ tamaniw bilalen na n ɲɛ bɛ chevalier de l'ordre national n ɲɛ bɛ nin bilalen na Kanja nin tɛ sɔrɔ ten tɔ dɛ i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an y'a kan et puis mi ka kuma latigɛ anw ka nali dɔ la o b'a sɔrɔ i ye médaille dɔ sɔrɔ Europe a médaille kun tɛ médaille fitinin dɛ Kanja i hakili b'a la o bɛnna ni anw ka nali dɔ fana ye awɔ kosɛbɛ nin de ye sanfɛ walayi nin de ye faso ta ye hali bi sɔgɔmada in na ne bɛ ne wele tuma min na o tuma bɛ bɔla faso ka yɔrɔ dɔ de la yɔrɔ dɔ la o turu de mɔɔ olu ka yɔrɔ balawu bɛ faso kɔnɔ bi balawu bɛ faso kɔnɔ bi ne b'o de kɛ ala ka ji k'a sababu ye amina yarabi ala ka ji k'a kala sala ye amin o de ye yɔrɔ de o bɛ bonya de kosɛbɛ ni médaille ni ye Mali médaille sabanan ye ka di ma médaille fɔlɔ o dira médaille filanan o dira médaille sabanan de ye ala k'a ni hɛrɛ bɛn Mali mɔgɔw ka barika ne wolola ka dɔw sɔrɔ jeliya la ka dɔw sɔrɔ artisiya la olu mana ni médaille kelen sɔrɔ surtout médaille saba o ye tiɲɛ mɔgɔ so mɔ farati ne barika de da Mali mɔgɔw ye aw bɔra ka nin fana lamɛn Kanja ye bonyamasegin kɛ ka taa i k'a dɔn Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ anw ka nali dɔ la anw y'a sɔrɔ Kanja ye trophée-ba dɔ sɔrɔ Farajɛ la nka Kanja ka kuma la i mana diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ kɔkan foyi tɛ mɔgɔ faso ta bɔ a ko dara nin de kan wa nin de ka di a b'a disi gosi ni nin de an bɛ dugawu don ala ka médaille ninnu ala ka ni hɛrɛ bɛɛ wa ala ka n'a dan nin fana ma ala ka kɛ bonba ɲɛbila ye sisan Kanja folikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ka taa i limanaw i baaraɲɔgɔnw dawula kɛnɛ kɔnɔ Jadi nyonu beraya fa hage dalililla television na buka baya fa hage dalililla never tenu beraya fa hage dalililla jali jogo beraya fa hage dalililla kuliga lawali mamonge au beni chauni baradi Jadi mereka yang fahamnya, seorang yang maroko memang aku, dulu yang fajri, bagian lagi dari teman sendiri, cuma minta boleh tahu kunci sare, yang fajri jamaah bela jadi tu, kafu ya kene, kafu TV naf ni,
n'a ma kɛ ne y'a décodeur ma kɛ min bolo bɛɛ ka décodeur ɲini ka bila i bara dɛ Mali vision Mali vision de ko di awa adama n'a tɛ yan wa ye yan a banna Neftebe filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn min ye Kuyate fasaw ye dugubilakaw salara wele an bɛ tila ka kɛnɛ kuncɛ n'o ye an bɛ Kuyate la ayiwa Kanja Kuyate Dawula kɛnɛ kɔnɔ émission Dawula ale de tun bɛ an bolo bi n'o ye an ka premier numéro ye ka tila ka ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka dugawu k'an ye ka dugawu kɛ Neftebe jama bɛɛ lajɛlen jɛmu mun n'an y'a sigi Dawulatigiya ma nɔgɔn a ma nɔgɔn fiyewu donc an ye Kanja ta premier numéro la Kanja bɔra ka ladili di ne ni n filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ma o kuma Dawula jɛmu aw ni ne ani tanti Kanja Kuyate ka se Bajan Jabate ma Adama ani ne yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye cɛmɔgɔ ye fɛn ye Alikalifa Ture caméra ale tun b'o la Bayon Jɛnɛko ale fana tun bɛ jɛmu na Matiman Jabate ale de kɛra Kanja ka Dawula émission a surprise ye wulada in na ne ka assistante n'o ye Kumaba ye ale taara ma nɔfɛ sabu yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na anw de jɛra bi ka nin kɛnɛ in sigi Sori Kaba Jakite ale ka yamaruya kɔnɔ o waati kɔnɔ an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ ni aw de kun sigilen don k'a lajɛ aw ka jabaranin kɔrɔ kabi jɛmu in daminɛ fo ka s'a kuncɛyɔrɔ ma n b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni ce aw yɛrɛ o kuma aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Sumano jeli ruba
debo Kuyate,